anga jenda minana anga escoro ya jenda minana sa anga jenda minana anga nabi ya jenda minana ti anga jenda minana anga escoro ya jenda minana tu avec jonte avec irrité ça flou iri depuis au don y comment connaît ne sona avec kitai c'est bon voilà il n'a pas y a vu tout comme ça c'est une opportunité Christine na kitai donc Sandro non si c'est ça je suis d'accord non voilà non mais si c'est ça là je suis partagé avec aban tu me dirais maman doit être dans la si tu beaucoup magan attends voilà on t'a pour faire ah sidiora komori duwa amwa sidiora komori duwa hey kana giri sa kana giri ite fen ko na do be giri ngata na mala se sari du be kala re du be kala re kana giri ngata yoro ouais voilà oh si c'est ça non si c'est ça comment va ah ouais ça va pour passer vous allez bien ça me chokoli vous allez bien c'est-à-dire bien bien on est sur bien bien ba bula vous allez bien ça ka ko kai ko kai voilà suna kana nan ne non attends voilà c'est sûr ab chokoli ça va ici ça va ici ne m'a pas qui ça va pas ici mais qu'est-ce qui ne va pas ah mingena ama kibara me no bo angon nana sisa nana sansa ko ne gara angon ma mo so ko nana ama anna wati dugona ama foi jate mine dugona ke dogo bo patru ama mogo be dugona wa bo ani diliye bolo ke do ale dona ka so ko Allahu akbar ha heja kuna jala o kala mogo do kala mogo bo amade heja akuna jala beni ala che kodo willa au kofe ya wallahi nini ku afuye kodo ka willa an kofe wa ibaro ko jugun no abebe kan ko ouais chei moto tiki badara sajaja ninga che ntene comme tellement ba fa isa kana funga che afari ko badara OK badara voilà badara dit nana ne sura nga ne fo foroki a jema ba la kolosi ba kapta karamo fe barula aketo de ibaro ame ko imbe kalama ile a point ko il paraît que ko fa willa badara la ilaha da fa juma ba wallahi c'est dire au te problème nene flo am bena ko do ka iko mo an chen nani me a me fe an be me meri sika kan kan mi ne kwa wano voilà au ko non ibaro famille kan ko bela quoi vous savez c'est vrai fari voilà quoi ouais mais on a failli mo kerefe chere do fena quoi est-ce que vous voyez allez chere aga fangate ko bageta bo aga fangate tabo mo buga fa yoro de ga siram mais amogo nana an chenan de ouais mais face à une seule personne on fait iba no fili do be ka do kuma na quoi na isira ta ga black refe an chenani hein jetiga chena mais ko bakele ko bake ko ga mana bla e mana bla vara mana bla ne mana bla vara ko fe ne ko infamu ido sa flamme bla fe doro ido sa de bi bla fe bla ido wai ako ko aba mine wala amogo nani aide aba mine to me ama mine wene dona na ba kuma fo abene boala de ama fo awba mine billahi ko ma ka unyere mi nye ba wala ka mi fo wala ma ka unyere ko ne baro ne ka deswa o ta te chere ya alega sa e yete kepi na kuna me ala keri me kuna ne re bule na fa nga to e kele mi kaka arme ko e chen ya lamini bola ko ko fe akela unyere mo ko ma ka unyere diga lamini bola ko ko fe aba fengela unyere arme ko arme padron Chamo, kan me ma. kan ko ete Aba yoro na dala no. Ne ko chamo ko karamogo so no re. ma foiti na aketo ne mako bila aketo sino chemo chete sira chebe sare de love inyebe ma u kon bone na tala ya mind wallahi gerefu juguba de be du kona ambi Bismillah. ma shi dengelen te du kona be de bolendu Katami? e be tala ita orala On karamogo du. karamogo goni ni alate ma shi de karamogo ta do karamogo ni fato de bola anta do karamogo ni fato be nyogo fe wa we karamogo ba kilina wa ala ere de be ni ko indo Chemogo muye karamogo soro. te mo la an be de be gerefu la ma shi de te du kona ambi
mun de kelen bɛ yan n ko fatɔ de bɛ yan ko telimantigi dɔ in Badara o fa wulila o de la yan Badara fa wulila Badara la bere dɔ b'a bolo walahi n'a y'i ci mɛlɛkɛ b'a sɔrɔ i sala walahi cɛmɔgɔ o ye problème t'a la e mun ko karamɔgɔ bɔra karamɔgɔ bɔla o karamɔgɔ ma na ok ne bɛna sira ɲini ayi sisan du kɔnɔna na de danger bɛ du kɔnɔ de nka i bɛ se ka to kɛnɛ ma yan quoi foyi t'i sɔrɔ yan non cɛmɔgɔ c'est bon ayisa je vais aller kɔ ayi i m'a faamu quoi i m'a faamu i bɛ se ka to ne kɛrɛfɛ yan n'i taara karamɔgɔ de kɛrɛfɛ a ma ɲi kosɛbɛ parce que fatɔ cɛ ɲɛ tolen bɛ karamɔgɔ de la kosɛbɛ mais ne bɛ se n'i bɛ ne kɛrɛfɛ dɔrɔn non foyi cɛmɔgɔ je savais mais n bɛ taa ka na kɔfɛ quoi i bɛ taa ka na sinon i tun bɛ se ka to ne kɛrɛfɛ parce que ne bɛ fatɔ ko in kalama fatɔ ye ne tɔntɔn dɔ ci n m'a f'i ye cɛmɔgɔ o ye kalo min kɛ dɔgɔtɔrɔso la ala de b'a dɔn mais e tɛ ne dɔn e tɛ ne ka capacité dɔn cɛmɔgɔ je te connais très bien ok ok n'i ko ten a k'an bɛn quoi Sigiri cɛmɔgɔ cɛmɔgɔ ni ka wara mun ɲɔgɔn ye la ni ye kuma dɔw de f'a ye dɔrɔn ni ye kuma dɔw de f'a ye cɛmɔgɔ ni sigili kɔnɔ an k'o bɛɛ to yen revenons nous moutons ko in bɛ yɔrɔ min na sisan cɛmɔgɔ cɛ tɛ siran cɛ bɛ sa de e cɛkɔrɔba tɔ ne t'a dɔn i bɛ siran ɲɛ mun na ni mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn de don e k'e ko cɛ bɛ siran cɛ tɛ sa tentigi yɛrɛ tun ye o y'a bila karamɔgɔ mun de bɛ yen cɛmɔgɔ ne taara karamɔgɔ i bɛ se ka fara ka bɔ ne la i bɛ se ka fara ka bɔ n'a fɔra ko e ye diinɛ ɲɛmɔgɔ ye e kan ka mɔgɔw bɔ ko la e ye wo ye e de bɛ k'an don kungo la an bɛ bɔ dɔ la i b'an don dɔ la e m'a faamu ne wala y'an tɔɔrɔ m'a f'i ye k'a sen b'a la ne tɛ sa c'est à dire karamɔgɔ tu dois être un exemple karamɔgɔ e bɛ na ni kungo ye i tɛ se ka kungo mun yɛrɛ fɛngɛ a ye yafa karamɔgɔ hakɛ to quoi n'i b'i ka ko la quoi i ka ko kɛ a ka se ka da i kelen ma mais kana ko kɛ jama bɛ mun sɔrɔ quoi o man d'an ye quoi a ye yafa ka yafa i ye kaliwa kɛ k'a fara ɲɔgɔn kan ka a don so an bɛɛ tɛna sa yan ni ala cɛ ne yɛrɛ sen in dimi kojugu bon sisan i bɛ fara an kan an bɛ fɛɛrɛ kɔ de la an bɛ fara an kan an cɛ duuru an bɛ jɛ ka Badara minɛ aw bɛɛ bɛna fara ɲɔgɔn kan an k'a minɛ o kɔni o ka ɲi an bɛ fɛ karamɔgɔ e bɛ bila ɲɛfɛ i bɛ bila ɲɛfɛ voilà i y'a faamu walahi a ye hakili sigi kuma de fɔ n ye tan sisan walahi ne tun bɛ ka jɔrɔ nin na de bari fɛn min don ne dɔrɔn de b'a dɔn sinon maa si t'a dɔn yan fa min b'a la ne dɔrɔn de b'a dɔn a bɛ n'a fɔ solution bɛ karamɔgɔ bolo Badara nana cogoya min na a b'a dɔn wa ne yɛrɛ tɛ o a ko ko wari de ka d'a ye ko ne ka fɛn dɔ d'a ma kilisi dɔ d'a ma kilisi murudili min b'a to n'a donna ka wurudili kɛ jinɛw bɛ wari d'a ma o de ma laban ɲuman na ne tɛ o on dirait n'olu le ma ɲɔgɔn faamu o ye jinɛ fatɔ de ni jinɛ fatɔ donna hadamaden na dɔrɔn i fɛ ko bɛɛ de bɛ ɲa o kɔni ye mori ko de an b'o ko bɛɛ to karamɔgɔ awɔ aw k'a minɛ dɔrɔn sɛbɛn ayi sisan an ka minɛ cogo di an b'a minɛ kila b'anw ka minɛ aw de b'a minɛ e bɛ kilisi kala ma mɔgɔ dɔ b'a to yen k'an ka minɛ ayi jɔ sa an ka ɲɔgɔn lamɛn ni kojugu kɛra togo sugu dɔ la c'est à dire bonbonsitigiw de kan ka bila ɲɛfɛ non ça c'est vrai voilà Kubakɛ an bɛ bila ɲɛfɛ n bɛ n ka jalamigu bila ka na awɔ n bɛ n ka karamɔgɔ i bɛ bila ɲɛfɛ sinon kala b'a bɛ bila ɲɛfɛ i jija dɛ non ne yɛrɛ t'a dɔn ye a bɛ na parce que cogo min na sisan karamɔgɔ bɛ na ne yɛrɛ b'a dɔn Kubakɛ i bɛ ko dɔ cɛ ne mana cɛ i jɔ fɔlɔ n bɛ ci la fɔlɔ sa i jɔ fɔlɔ an ka taa an bɛ ko in kɛ cogo min na sisan n bɛ na n kɔnɔ magayalen don sa n bɛ na an bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ e bɛ ka taga sisan e bɛ bila ɲɛfɛ e bɛ bila ɲɛfɛ o mana ko ye san pɛrɛ cɛ baraba mɔgɔ belebelebaw de bɛ bila ko bɛɛ ɲɛma Badara tɛ se k'a kɛ sa Badara tɛ se k'a kɛ e b'a ka bere minɛ kɛ ayi sisan wala ne girinna ka da bere kan ne bɛ se k'a kɛ tan ne b'a fara ɲɔgɔn voilà ça c'est bon e b'a se ta ayi non ne y'o kɛ a bɛ dɛsɛ i b'a se ta de ayi sa an ma fɛn dɔ de faamu quoi c'est à dire e ye cɛ belebeleba ye e de kan ka don an ni anw cɛ c'est à dire e bɛ i n'a fɔ an ka protecteur de ye quoi wow Badara ala n'an ka baro kɛ an ka baro kɛ yanni an ka baro kɛ an tɛ dɔn kɛ an tɛ dɔn kɛ Badara an ka baro kɛ an ka baro kɛ wala an ka baro kɛ Badara sisan Badara voilà sisan
wala me entraînement quoi me ta quoi me claque sur e ka le lamɛ ba ye e ka le lamɛ sa sami ala sami ci na badara nana ka haram ni badara na kai illahi ne mami ni badara di na ala ce ni ko to ti kene nyana famina temana ni ne laba me nga dukele ndi elo ansela ka ka wore nyini ni badara ka fatemana ni ka dro ne be nga dutai Cemo akere Cemo akira di akela di to ko mi ne bolla ka do eto do badara di do ba do mino ni ya esila ba do mino ni badara do ro kana bo ni afa jine fato Cemo ko yana mesa jine fadi bi badara la ka haram ni ngoni badara do ro kana ta ro shide ni jama ngai ya ya klisi sa ati ma kala ne ka klisi to ko ati don du kono sa oh ala kan mo wobi tan nere taro Cekramo. Ame munela. Ai nana nyuga. Ne nana nyuga. Ne ko me faga ngajela mugo bla. Jama ko fana kum dona nyegana. Dili. Era da kon. Au champion ne. Au me faga boria. Ai, chim mo ndo chanya na bora. Ya no anyana bora. Jama trana ka banura. Ne bedu. Awa ne bedu. Angado. Sama ni ce. No, ko be. Champion na amna oflala. Badra ay ama foko ma foko joya amina ale badra dem no me berem babulu jowo mine wale ko de tuna ne ko sa la kina fla dale flo wala apse ka ta chila am fega boria ay no ay bo foite ay bo ani chemo ay ta o ga bla ne ne fara ay do son ame do son ay ta ay bo ko be bana ay bo ay ta am bla da omli wa kono ibu sa o ga ta ne be la ilaha illa subah wallahi billahi ni misa bolla billahi aben nunu ay nu don doya na nu don to ate na tala badara be kode auka billahi be koda auka na ate boni kan ko na tuko na foi tene bobi wallahi foi tene boyambi matakura aja kai boy Ana baroke Bueno. Oh, alhamdulillah rabbil alamin. Dili, diga kenawa. Karbashi te. Mangene, bashi bari bino. Kada mo yemu nge waldena. Ja. Mu nge badrala. Kada mo ni mu nge badrala ta bola suno badrala ga beto yo sigi de ne asa ere ya Antonio.
ama mun de bɛ yen nɔ e ye mun de kɛ badara la jɔn y'a f'i ye ko ne ye fɛn kɛ badara la karamɔgɔ sabali sa n'i tɛ se karamɔgɔya kɛ baara wɛrɛ kɛ ba in walayi baara ba de bɛ yen nɔ mécanicien bɛ yen wotoro poussé bɛ e ma wusa ni si ma e ɲɔgɔnnaw baden de bɛ ka nin baara ninnu kɛ ko wusa ni nin nkalon tigɛ fu ninnu ye ka taa nasi dɔw di mɔgɔ ma i tɛ fɛn min bɔ yɔrɔ dɔn i tɛ se fɛn min kɛcogo la han e tɛ se ka baara wɛrɛ kɛ yan i se karamɔgɔ la i bɛ bolo fɛrɛ mɔgɔw dɔ la yan kuma bɛɛ ka fura lankolon ta k'o di mɔgɔw ma ne tɛ se karamɔgɔ la Dili badara mun ye badara sɔrɔ Dili ne tɛ se karamɔgɔ e ye nasi dɔ de di badara ma mun ye badara kɛ fatɔ ye tan baasi tɛ a bɛ fɔ de ko manifin n'i ma ɲɛ nafigiya kɔ i bɛ diɲɛ baara o baara la n'i bɛ fɛ ka kɛ ka tɔgɔ sɔrɔ la i b'a ɲɛɲini de Dili ni e ma ɲɛ ka escora kɔ bilahi nafigi bɛɛ dun sɔrɔ bangɔni na fo e de bɛ kɛ mɛ min f'i ye n'i b'i ka nafigiya kɛ i bɛ kow ɲɛɲini k'i tɛgɛ da kow kisɛ kan e t'a ɲɛdɔn e bɛna baga ne ma cogo di mun ɲɛdɔn ko kɛra yan nɔ e sen kan baga ne ma e pere de ma bɔ ɲɔgɔn kan yan badara ne fɔra bɔra ɲɔgɔn kan e b'a dɔn badara ye min kɛ n'a kɛla tan wa e b'o dɔn wa mun ni t'o dɔn n'i t'o ɲɛdɔn i bɛna ne ɲininka o la de ɲɔni kana k'i bɛ ci ne bolo ne tɛ karamɔgɔ ye ne bɛ min dɔn kɔni ni badara de bɔra ɲɔgɔn ni ni ala ni kira cɛ e bɛ sɔn k'a fɔ ne ko ne tɛ karamɔgɔ ye i tɛ karamɔgɔ ye nin tɛ maloya ko dan ye ni hali sisan ni ɲɛ b'a la Lamini e ni Lamini ka kanu sinsinnen don n ka jubaju ye ne de bilahi Dili ne bɛ ka ko min kɛ dugu la i ni Lamini ka kanu ko in na ala de b'a dɔn kana to ka kanu sa dɛ i y'a mɛn a m'i bila furakɛli la a ma deli ka don i kan fɔlɔ donc kana na ka kow ɲɛɲini k'i k'u dilan kana na ka ko la tiɲɛ i tulo bɛ na i da bɔ ne ni Lamini ka ko la dɛ i ka ko Dili komi e ko bi ko ne tɛ karamɔgɔ ye a m'an tɔɔrɔ a m'an tɔɔrɔ hali bi tɛ karamɔgɔ i bɛ baara o baara la n'i ma maa sɔrɔ min b'i lagosi o baara la e tɛ ɲɛtaga ɲɛ sɔrɔ o baara la Dili nin ma ne tɔɔrɔ nka badara ta in n bɛ min f'i ye badara yɛrɛ de y'a laɲini a yɛrɛ de y'a laɲini bari a nana a ko n k'a d'a ma n ko n'i ja jɔlen tɛ e kan'a kɛ bari a bɛ ne yɛrɛ bolo ne m'a kɛ maa caman bɛ yen nɔ ni problème b'olu le sɔrɔ u bɛ na ka perese ala ma n'i perese la o ko ten koyi ko n'i perese ala ma i bɛ gata turu ko tile ka kala ka taa sɔrɔ ni wula sera dɔrɔn suma bɛ jigin badara ta kɛlen o di ale peresela ala ma de k'a mago bɛ wari la ne don mɔkɛ hakilisiw di ne ma nka a jagɛlɛya tɛ ne la ne kun tɛ se k'a kɛ n'a b'a kɛ mun y'a to e y'a d'a ma e tun t'a fɔ k'i tɛ se k'a kɛ i tun t'a bila bɛlɛ kan n'i y'a di a dɔ diyara i yɛrɛ de a yɛrɛ de ko n k'a d'a ma k'a bɛ se n'ale kɛla ta o y'a bannen de n yɛrɛ bɛ ka fɛlɛ de ɲini a ka ko la tan fura dɔw bɛ ne kun yɛrɛ ni badara nana k'i jama k'a fura to ne kun dɔrɔn a bɛ suma a ka haram ne tɛ maa gansan sa Dili ne y'o de f'i ye nka ne tɛ foyi fɔ e ye komi e kɔni ni e kɛlen bɛ ka ne kɛ tigɛlamuru de e tigɛlen tɛ buni adamaden foyi la ka ne bɔ nka Dili nin kɛra ala ɲɛna dɛ sisan karamɔgɔ e m'a fɔ ko fura dɔw bɛ e bolo n'a ye a bɛ suma furaw bɛ ne bolo ni badara ye min dɔrɔn a bɛ suma bon kana yɛlɛ n ka kuma la sisan o don la e ni ne ni Lamini tun tɛ yan min badara ma na nin bere kan ka baro kɛ yan ne ko jɔn de pere y'a bila dɛ fan jumɛn yan wa e ne ni Lamini tun tɛ yan yan awɔ badara ma na nin bere yan jɔn de pere y'a bila ka boli yan ayi Dili i filila koyi e fɛnɛ ma boli ka taga ne to ne Lamini fɛnɛ m'a da e nɔ kan ayi a ma kɛ ten dɛ hali ne ka o boli laban ye n ko badara dɔrɔn ni nin ka da cɛ de Dili sɛbɛn bɛ ne bolo ni badara kuma don ni nin ka da cɛ sɛbɛn mun bɛ ne bolo ni ne y'a fɔ hunta wa hutu wala didi a sun Dili a dabila dɛ ni ne tilala nin na ka badara jɔlen to kɛrɛfɛ dɔrɔn a bɛ yeli badara kun jɔlen bɛ fo yan fan na e ka da ni yaman ja fa kun bɛ ne de ka da a ka haramu badara bɛ yan sa bɔn suran dɔw bɛ n bolo n b'o f'i ye n'i ye badara dɔrɔn a fɔ a ka haramu a fɔ sunta wa suntilindi wa hundi wa ho jinɛ o jinɛ b'a la a bɛ suma sunta a suntilindi wa suntu wa ho awɔ e kun ɲinɛna sunta kɔ o don o la yɛrɛ n ko o y'a sɔrɔ n ma don n ka so kɔnɔ sa Dili e kun ka sunta kɛ dɔrɔn basi ne ni kun ti yɛrɛ ko ala ka ne ni badara ka ɲɔgɔn ye kɛ e Dili ɲɛna e bɛna dɔw de la ko ne ye karamɔgɔ ye a ka haramu ala ka ne ni badara ka ɲɔgɔn ye kɛ e Dili ɲɛna sa an ka kulonkɛ dabila tiɲɛ na badara bɛ k'an tɔɲɔ sigida in na yan dɛ hali mɔgɔ tɛ se ka bɔ ka t'i ka ci la tuguni badara bolo bilen karamɔgɔ badara yɛrɛ tɛ e de don i y'an tɔɲɔ dɛ parce que e de y'i ka fura lankolon di badara ma tantɔ i y'an tɔɲɔ ne fɛɛrɛ kɛ k'a ta ka taa n'a ye fatɔla mara yɔrɔ la k'a bɔ yan kari kɔnɔ i tulo bɛ na ne bɛ bɔ walahi i ka bɔ yan sinon walahi n bɛ taga a déclaration kɛ polisiso la n ko mun f'i ɲɛna polisi sabula fatɔ ni mɔgɔ man kan tɛ ka sigi ɲɔgɔn kan bɛɛ bɛ badara bolo an ka baro kɛ dun a bɛ fɛ bɛɛ bɛ badara bolo sigida in na a bɛ fɛ e de n'a ka baro kɛ hali kun a ye sira tigɛ ne ni Christine na k'anw bila dɔn na kari kɔnɔna na yan wa
awo fara kan wa o la ni bara mana kalabancɛ ko olu y'a minɛ ko ka taga ne ka sɔrɔ galon don ne y'olu fɛ kana n'i ka ko ɲɛnama kalifa fulo ni ne bara kɔni tɛ kuma dɔrɔn i bɛ mun fɔ dɛ o fɛɛrɛ kɛ i y'a don a kɔnɔ cogo min na bɔ a kɔnɔ ten dɛ n y'a mɛn i y'a mɛn yan i y'i bolo lasegin ko i ka bɔ a kɔnɔ ko mun f'i ɲɛna sinon walahi n'a dan tɛmɛna nin kan ne bɛ taga kuma fɔ polisiso la wa n b'i e de yira n ye de tura la ne b'a ci ka kɛ la wa an tɔgɔ sɛbɛn la ko ka fura ɲini a la a fɔlen ko n'i donna kali wala ni fa wulila ko fɛɛrɛ de bɛ sɔrɔ o la fɛɛrɛ de bɛ sɔrɔ o la maa dama min kɛra fatɔ ye ɲinɛ e b'a dan dɔn maa dama min bɛ yen n'u ye kulusi bila nin hali sa fura ma sɔrɔ a la e b'a dan dɔn f'i ka segin i bɔyɔrɔ la de sinon fura sɔrɔ man di nin na koyi an bɛ ala de deli sa ala ka an ni Badara ta kɛ ala k'an don a kalo dibi la ye sinon fura sɔrɔ man di nin na tan dɛ ne bɛ bɔ fɔlɔ ne bɛ taa ci la. Natu flani. Ani che. Auma sidiara. Komoni duaba. Auma sidiara. Komoni duaba. Lete. Lete kata. Ka keta ndo kulu mingela dala amakenya nyai ma dumina ne ara ako to na bana to tsenga che mina kabako de fie ci javara ni flo jito do ai kabako da lu ni ala che mo Badara bo ani vara ni flo ka bogoti shima khorashi tsenga che mina mu fie cɛ kabako kɛ mɔgɔ ma fɔ ko mɔgɔ de boli fatɔ ɲɛ non kulu kabako da Badara kan n ka cɛ f'i ɲɛ kubakɛ la n ko ne ye Badara gosi cɛ ja fatɔ filɛ a bɛ n'a fɔ mɔgɔ kelen tɛ fatɔ la a bɛ n'a fɔ fanga dɔ b'a la yɔrɔ n'i ye fatɔ minɛ a bɛ to k'a fɔ ko a bɛ ŋuna n'i ye Badara minɛ k'a bisi a ŋunana o jinɛ fa de n'i y'o ye maa la dɔrɔn jinɛ fa de b'a la voilà bon n y'a minɛ ten ma se ka a remarquer quoi ma se ka jɔ o la cɛ n terikɛ ne de olu man ne ça n ye judo de kala quoi a bɛ ka fɛn ɲɛfɔ ne e tun b'i sen kɔrɔ ka ne kama cogo di ayi c'est ne ka ɲɛf'i ye de ça fait n ye judo de kɛ Badara la cɛ mɔgɔ cɛ a gɛlɛyara sisan e k'i bolo kuru daba e k'i bolo kuru i jɔ ka ɲɛ i bolo kuru k'an bolo kuru ça fait i bolo fili ka ban n ye min kɛ Badara la ayi dɛ k'an bolo fili cogo di ko kɛlɛ de ye koyi ne tɛ kɛlɛ ko la koyi ne b'i ka fɛn ɲɛfɔ de o ni kɛlɛ tɛ sa n ye min kɛ Badara la min'o de yir'e la nka cɛ ne ye min da Badara kan n ko ne ye Badara gosi ale sendigɛ dɔ min na bilahi hali fiɲɛ tun t'a gɛn ka minɛ e k'i tigɛ fili ban tigɛ fili kɔkɛ tulonkɛ tɛ tigɛ fili la koyi tigɛ fili ka ne ka ban ne de ma f'i ka kɛ wa ni ne y'i sɔrɔ kɛlɛ t'a la dɛ e k'i tigɛ fili ba ye k'a fili min yan fɛ i m'a ye e yɛrɛ bɛ dɔn dɔn bien bon n de ye nin kɛ Badara la a gosi bon sisan tuguni e k'i tigɛ fili yan i tigɛ fili yan wa kobakɛ an t'a kan ten i t'a tɔ kɛ ɲɛfɔli ye n ko ne don k'i k'a fili i tigɛ fili n ye min ta cɛ ka kobakɛ k'a fili a fili wa kobakɛ ni ne seli ma kɛlɛ t'a la dɛ cɛ tɛ ne dɔn bilahi tɛ ne dɔn e tigɛ bɛ se ka ne sɔrɔ wa ni fili k'a fili fan n ka ca fili a fili Kubakɛ yafa ma sa wallahi ne ma dabɔ o kama o cɛmɔgɔ ne la yafa ma sa a jumɛn ka teli b'a fɔ k'e ka ne bugɔ e bɛ taa ne bugɔ Kubakɛ ne fana y'a fɛ o ne y'a fɛ ko ne y'a kɛ cogo dɔ la n k'a ma ɲi o e y'a fɔ k'an ka taa dasa kɛ ne m'o fɔ ok problème t'a la i labɛn quoi i labɛn n fana bɛ n ta sara ayi Kubakɛ depuis ko bɛ ka daminɛ ne m'a fɔ yan mais ne ko k'e ka n bugɔ yan de mais ne y'a sigi n'o k'e ka n gosi ɲɛnama mais ne b'i bugɔ yi dɛ ne m'a fɔ n ka cɛ ni a bɛɛ ni ala cɛ ni m'i jɔ k'i n ka ta sara yan ni y'i sura ɲinɛ min ye kapɔ kɛrɛkɛ kun n t'i jɔ wa n'i tilen bɛ n ka ta sara wa e kɔni bɛ ka baga ne ma wallahi bilahi e kɔni bɛ ka baga ne ma cɛmɔgɔ dabila i disi wa bɛ n ɲɛ i disi wa bɛ n ɲɛ i bɛ fɛ k'i ɲɛ kari de yan i t'i pere de yan i jɔ ka ɲɛ i bɛ sɔn o bɛ i tɛ sɔn ne jɔla wala ma kɔnɔ a bɛɛ ni ala cɛ n kɔnɔ n
mais cɛmɔgɔ ne mun na dɛ cɛmɔgɔ e ni ala n'a kira cɛ ne b'a fɔ k'e k'i jɔ ne kan tasira e bɛ boli o tɛ baasi ye bilahi n'i ye sabara don k'i ka sokɔnɔ ɲinɛ magɛn a ka harami i b'a jɛ n ko ni ne de bɛ kɛ ɲɔgɔn kan don o don ne y'i minɛ bilahi u bɛ bɛlɛ balabala ka k'i kɔnɔ mais i tɛ diɲɛ dɔn walahi n bɛ diɲɛ yira e la n ka tile yɛrɛ bɛ min fɔlɔ tɛ manamana ko da k'e kɛ kulonkɛ kɛnɛ fɛ e bɛna n disi fara ka bɔ n na hali maa bɛ nin k'i jugu la e ma badara sɔrɔ ka badara bugɔ e bɛna fɔ a ma. L'homme voilà. Ouais, ça va? C'est comment? Ouais. Tiens, il va dans le flot. Il m'a dit que mon cala. Là, je vais faire comment dans fil. Moi même. Il va dans la fatine papier là. Parce que moi je vois que ni me enquête pour Oldini. En même business mununge ni no luteta quoi. En un mot, mais faut qu'on réforme. En même boy mi yela papier l'angulo pour rien. Na fa foueta là. Na business que la manga yala ni papier. Ça dit en reko na ma nyame ko ke angana to mau kado. En haut quoi faut. Sans tout ne va pas gagner des papiers au tata ko rappel. Na fa du mere benna. Non mais il y a quelque chose que toi tu ignores, tu as oublié quoi. Eh mais un tchèque, un douter mon frère en fait. On m'a gagné papier là. Non mais c'était le papier. C'est-à-dire il y a un plan moussoroi. Un livre de calan, il y a idée sur le livre qu'on projet de livre qu'on a papier qu'on a quoi. Et plus tu lis, plus tu te cultives. Plus tu lis, plus tu apprends. Plus tu lis, plus tu grandis. Plus tu lis, plus tu deviens sage. Plus tu lis, plus tu deviens grand homme. Ouais. Est-ce qu'il y a un là? Bon, et le papier nous les gars, on est dimanche de bon nous, on s'est jeté dans bon, on s'est fait mon papier quoi. Bon sinon il va dans Il va refaire mes papiers là. Elle va refaire mes papiers. Ouais. Ni era ni mun bon nous. Oui. Est-ce que tu as une récit de voler le Yoro. Ouais. Tiens, on a vu tu connais les choses là. Bon divina faut après que moto réussi mieux. Wa pas le mobile non le mobile. Parce que mobile déjà plein là. Mobile réussi. Mobile. Oh, il va refaire moto de mobile mais mon do voler réussi tout là. Ouais. Ça réussi féro. Ouais, non. Ah! Philosophe aka. Laissez-moi là, il va ni énergie de benga oui. Énergie. Au courant est flou. En même temps moi quand même faire énergie mo ouais. Non, c'est-à-dire, viendra que ne rêve plan bon mais non, bi yakli ka dinu. Ay bo ma faire énergie mo ouais nga am ta war mu. Ouais, bon Dieu, Flo le Dieu. Dia. Anga ji ma anga ji to. Continue de E Malienne ma révolte la folo. Mais edem courant la nantara ko ku ka keme fladi keme nandi wa kire du waji. Mais ji nantara ji. Mais Flo ne kon mula de fili. Ji o ko régulariser le ji matike. Ji matike mo wona. Allah matike sisan am tama yere ke na ko c'est-à-dire à conseiller do ou à barakala do yi. Tu vois? Il n'a pas tout connu ni fait non, ma faut quand même go bla kana. Oh, elle te la blague fait. Voilà, elle blague fait. La cousine. Elle c'est la cousine la Tilika. Les cousines. Ouais, on dit la cousine. La cousine. La cousine. Au cousine pe mai, siku ni wante sange cousine akulu bena. Ay non mais uso bula balma de tola. O balma juru da de chez nous hein, littéraire généralement ma fonyo ma boro bien. Mais boro ko est-ce qu'il va doit? Brover en anglais c'est brover en français. Braver. Ouais. Oh voilà. Eh non, mais c'est mon frère non? C'est mon frère. C'est mon frère. Ay sa do ba ngo pe to. Hey, akan se to kuma saban na sa bara. Kuna e ma fone ni Christine yana ko awie badram ne katana ba. Non mo na fallait de changer de ça. Alors comment ça hein? Jumé. Moi galontige dia e cheni yidi de. No. Ota. Asegna kana re. E ma fone ni Christine ma fara e fe matambla dona badram matambla dona dala. Badra signa. Badra e gale ga sa ya mine. Ancha bi so mai. Adon asegna kana ri. Akuma badram ne. Ay badram mine. Ama mine sa ngana o kala kuma on for badram on traba. Ay sa tambla dona dala. An yere de badram mine ka di mogo ma utara na photo fra yoro la. Soit avoir bolo ka sigi ou bien signa kama. Ah, wo koni wo. O be se ka ba. Wo be kere. Photo fla. Ni photo tara yoro la. Na boru bolo. Abe yoro mun do ni abe tayeni. Abe yande do. Mais ba to anti ta o tara do ya sore. Pato ta amana ke tugo aw ni tam temena ya oro na ko badra ka kila ka ko. Eh, mena mun vie pato ka telle ko. Ka telle. Ya, mo ko je sans pere ko bene. O era to sa tellement ka ke bolo photo ke na bere ki ka ta na ite ta na.